Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la, a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen don ka na wasa kɛ. Kit min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la, o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni arajo, ka taa fara min ye batterie lithium kan, min tɛ ban fewu su tile kara, min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen, o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen don fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile, tile kuru kara, a fɔ Emicom SARL. N'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa, nɛgɛjuru sira 84 63 95 30, i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. U bɛ yen fana, u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni Bamakɔ kɔnɔna na, bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen, Segu, Sikaso, min ye Kulukoro ye, Kayi, Nɔnsɔnbugu ani Mali fan 14, a fɔ Emicom SARL. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛ An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na, min ye ntolaci ye, an da bɛna don o la. Jamana 7 farafinna, olu sera ka u ka sɛbɛnw sɔrɔ nin waati in na. 16e de finale, jamana 32 bɛna na to tulon na, 48 kan, olu sen bɛna na ye tulon tɔ la. An n'an da don o la. Kɔkan kibaruyaw, République démocratique du Congo, ale kɔni ye laɲini kɛ diɲɛ seleke naani sariya soba la Pays-Bas-kaw fɛ yen. Min ye Rwanda ko bɛ ka degun ta ka ɲɛsin ale ma. Ghana jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu ka jamana kɔnɔ, marifa tali o tɛ yamaruya maa ye, f'i ka sɛgɛsɛgɛ k'i dɔnkalakari n'o y'a sɔrɔ n'i kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ. Min ye Burukinakaw ye, olu ko ko jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama min bɛ diɲɛ bankun kan, ko ka o b'olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ, jamanadenw yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin ɲɔgɔn fɛ, o bɛ se ka to sen na. Burukinakaw ye o sɛbɛn bɔ kununko. Mali kɔnɔ yan, min ye Kidali ye, wulikajɔ bɛ ka kɛ, baara minnu bɛ sen na lakanakɛbaw ni wolomasiri tabaw fɛ, an na an da don o baabu fana na. Min ye Kalanakaw fɛ yen, bin taara kɛ wolomasiri tabaw dagayɔrɔ fana kan, an na kuma o fana kan. Min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw ye, Asura ɲɛnamayali Tumutukaw fɛ yen, ka taa se muso minnu ye dɛmɛ sɔrɔ nin waati na Guna marabolo kɔnɔna na, Tumutu marabolo kɔnɔna na, u bɛ se ka bolomayɛlɛma baara kɛ cogo min, an n'an da don nin bɛɛ la. Kalasakaw, sɔgɔmada in na an bɛna na kuma di Sala Babi ma. Ɲɔ bɛ ɲɔbugu fala ye ta kan b'a la, maa bɛ don cogo di CAS la, CAS kalan bɛ kɛ cogo di? Sala Babi, ale y'an ka maa welelen bi tilegan in na. Nin ye an donkan ye jani yaasa ka se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la don o don an ka bɔlɔlɔ sira ale fɛ. Wolomasiri tabaw ka dagatigi, n'o ye Jean Élisée Daw ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Min ye mɔbili dɔ ye, n'o ye pick-up ye, kilomɛtiri 45 Kidali masurunna na, ale tun bɛ k'i meru ka gɛlɛn Kidali dugu kɔnɔna na. Sɔrɔdasiw kabi yɔrɔ jan fɛ, u ye sɔmi kɛ mɔbili in na. Mɔbili in n'a kɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen, armée y'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu ni pankuru ye. Ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la. O waati kelen fana na, min ye kɛlɛdagatigiw ye, u y'a jira sa k'u ye mɔmɔli kɛ Kidali kɛrɛfɛla fana na tuguni, kilomɛtiri 30 Kidali kɛrɛfɛla la, Junahankaw olu ka dugu kɔnɔna na. Nka u y'a jira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɔni ma taa bɔ fɛn kan, fɛn min n'o ye siganafɛn ye. Nka wolomasiri tabaw kɔni hakili bɛ u yɛrɛ la Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bi, basigi ni lafiya u bɛ se ka don cogo min na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye Jean Élisée Daw ye, ko ka wolomasiri tabaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri baara kɛcogo ɲuman na, maaw n'u bolominɛnw ni banbaanciwale kɛbaw bɛ se ka bɔ baara la cogo min na, o sigili sen kan, o min bɛ ka lawaleya bi, ko ka u fo la. Dugudenw ko halisa an ka kɛ hakili to an yɛrɛ la, janto yɛrɛ la. Bamananw ko ko kɔrɔcogo ka ɲi, maaw sɔmi ka janya kosɛbɛ yaasa an bɛ se ka kisi, k'an yɛrɛ kisi cogo min na. Wolomasiri tabaw k'olu fana ka baara k'a nɔgɔya u bolo. Yanfoyilakaw fɛ yen, brigade min bɛ yen, kununko nɛgɛ kanɲɛ 6 waati, maa dɔw taara bin o brigade in kan. Wulikajɔ in senfɛ, ka kɛɲɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlen ye, kabini nɛgɛ kanɲɛ 6 waati, nin waleya in kɛra Kalanakaw olu fɛ Yanfoyila marabolo la. Min ye bandi ninnu ye sa, u kɔni ma se k'u sago sɔrɔ, u tilara ka duuru don fiɲɛ na ka taa. Min ye wolomasiri tabaw ye, u nɔbɔ. Sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw kɔni tun bɛ sen na ye. Min ye dugu ye, ale tilara ka segin ka na cogo kɔrɔ la, baaraw daminɛna, maaw sera ka baara kɛ. Mali ni Laginɛ ko min ye bolodiɲɔgɔnma, a bɛ ka sinsin. Wolomasiri tabaw, don nataw la, olu kan ka u bolo bila ɲɔgɔn bolo yaasa k'u bolo di ɲɔgɔn ma, yaasa min ye banbaanciwale wale kɛlɛli bɛ se ka kɛ cogo min na. Sabula Mali ale yɛrɛ bɛna ba don kosɛbɛ Laginɛkaw ka port tagali la. Irisilakaw fɛ yen, Rosatom, ni ale ye Irisilakaw ka baarakɛ jɛkulu belebeleba ye, n'ale bɛ kuran ni jiko ɲɛnabɔ ka taa se dugujukɔrɔ nafaw ma, a y'a jira sa, min ye Irisi ni farafinna ka lajɛ senfɛ, a ka directrice par intérim, n'o ye Olga Oklanova ye, ko min ye Mali ye, ko ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, bolodonbolo in ko a bɛna nɔnfɔn bɔ tuguni ka taa se fo san 2040 san ma. Irisilakaw y'a jira sa ko Mali ye fɛɛrɛ kuraw jira. Mali yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn kura minnu jira sa, yiriwaliko ta nasira, a ka kuran, min y'a ka bolimafɛnkow ye, ka taa se nɛgɛsirakow ma, pankurukow bɛɛ lajɛlen, ko o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔlen don. Bolodiɲɔgɔnma in ko don nataw la, octobre kalo, k'an ka na Mali la yan, fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu kan ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye, k'olu jira kun fɔlɔ, jaabiw bɛ se ka jira maaw la cogo min na. Nka min ye Mali ale ni baarakɛ jɛkulu bɛ Irisilakaw fɛ, n'o Rosatom ye, u bolo na to ɲɔgɔn bolo sa fo san 2040, ka kɛɲɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye. Fala, an bɛ taa so. N'an sera Segu, an bɛ taa min ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na, château kɛrɛfɛ, ni a bɛ f'o ma ko Ɲanankɔrɔ Fɔnba. Fala ye min ye Segu Ɲanankɔrɔ Fɔnba ye bi bi na, e ko ko a dɔgɔtɔrɔsoya a ko ma dɔgɔya wa? Fala ye dɔgɔtɔrɔso don, kalanso don, sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛya kalanw na, olu bɛ t'u ka degeli tɔw olu dafa ye. Fala ye, nka min ye dɔgɔtɔrɔso ye Ɲanankɔrɔ Fɔnba, k'a bɛ degun kɔnɔna na bi han. Oxygène k'o tɛ ka sɔrɔ. Oxygène baara bɛ kɛ yɔrɔ min na, min ye maaw yɛrɛ bɛ opérer yɔrɔ minnu na, o baaraw bɛɛ lajɛlen sumayalen don. O bɛɛ kɛrɛfɛ sa, denmisɛnninw ka yɔrɔ min bɛ yen, n'o ye pédiatrie fana ye, ko yen tɛ maga. Dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na bi, furakɛlikɛla minnu bɛ na, Fala ye, ko jɔn ko Ala, u kɔni bɛ na ko dɔgɔtɔrɔso, nka Segu dɔgɔtɔrɔso a tɛ ka se ka baara kɛ bi. Segukaw olu ka scanner min bɛ yen, o sen sumayalen don. Machine minnu bɛ yen sa, n'olu fana bɛ baara kɛ ka maaw ka kow lakɔlɔsi, n'u b'a fɔ ma ko imagerie, Fala ye, k'o tiɲɛnen don. Min ye ye mansin yɛrɛ ko min y'a tɔ juguya falaye, ko kuran dɔ tiɲɛnen don a kɛrɛfɛ, n'i ma farati ka taa bila ka baara kɛ, a b'i faa dɛ. Segu dɔgɔtɔrɔso maaw, olu fana m'a bila dangirida la koyi. Dɔgɔtɔrɔw ka lafasajɛkulu minnu bɛ yen, u yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan sa alamisa tɛmɛnen k'a jira sa ko ka baara ɲɔngiri. Baara ɲɔngiri in senfɛ, a bɛ fɔ min ma ko sit-in, u taar'o kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso direction da la. Laɲini ye mun ye synergie maaw fɛ sa? Laboratoire min bɛ yen n'a fɔ ma ko biomédical, o ka fɛɛrɛ ka tigɛ. Min ye kuranko min bɛ o la, o kuran min bɛ ka maaw tɔɔrɔ bi, o ka lajɛ. O fana kɛrɛfɛ sa, ko kabini mɛ kalo tile 30, min ye mansin min bɛ yen n'o ye bloc opératoire ye, maaw bɛ opérer yɔrɔ min na falaye, o baara sumayalen don koyi, sabula kuran dɔ bɛ yen, o tiɲɛnen don yen, maa si tɛ sɔn ka gɛrɛ o la. Syndicat maaw y'a jira sa, Segu l'hôpital Ɲanankɔrɔ Fɔma dɔgɔtɔrɔ maaw, dɔgɔtɔrɔw falaye, k'olu tɛ se ka baara kɛ nin cogoya in na. O bɛɛ kɛrɛfɛ, prime min bɛ d'u ma n'i ye baara kɛ ka ɲɛ, min bɛ fara i ka sara kan falaye, ko nin y'olu o y'olu san 3 ye, olu tɛ k'o ye u ɲɛ na. Dɔgɔtɔrɔw ko k'olu ka laɲini ye min ye falaye, u ka sara yɛrɛ kana jɔ kɛ. Ɛ, ni farankan jɔra, n ko farankan de bɛ sara girinya, n'o jɔra, a ko bɛɛ bɛ gɛlɛya. Maa minnu fana bɛ yen n'olu ye contractuels ye dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na, olu fana ko k'olu fana jɔrɔlen don u ka sarako la. Komi cɛlatigɛ lafasajɛkulu farala ɲɔgɔn kan, u y'a jira sa k'olu kɔni u ye bɔli min kɛ bi ye, n'o ye sit-in ye falaye, o tun ye ɲɛbila de ye yanni juillet kalo tile 6 cɛ, tile 2 baarabila Ɲanankɔrɔ Fɔma k'u na o kɛ o kɔnɔna na. Hɔn, nin ye kibaruya ye an ye min salo ka bɔ faso ka gafe yɛrɛ kɔnɔ, n'o ye L'Essor ye. Maa min y'a fasiri, o ye Mohamɛdi Jawara ye. Ko Segu Ɲanankɔrɔ Fɔma k'a tɔ tora a tɔgɔ ye falaye, ni wuli ka jɔ ma kɛ. Nin ye maloya anw Segukaw bolo sa dɛ. Aa, an ka dɔgɔtɔrɔso kelennin, ayiwa, nin ninnu bɛɛ la falaye, n'a a dɔgɔtɔrɔso ninnu ye conseil d'administration kɛ, u b'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi, wari donta ka ɲi, wari bɔta ka ɲi, dɔgɔtɔrɔso ka ɲi. E de la ka maaw ka conseil d'administration ye k'u y'a fɔ ko a ma ɲɛ, i t'o mɛn o. Conseil d'administration t'o fɔ pewu. Nin ye Segu ye. N'Ala sɔnna a ma, an n'a tɔ ɲɛɲini. Asura falaye, Tumutukaw ye laada timɛ. Min ye kɔrɔfura ni denmisɛnninw y'o kɛ Tumutukaw fɛ yen don in, a bɛ bɛn min ye farafin kalo, n'o ye silamɛw ka kalo, ale tile fɔlɔ, ale tile 10 ma. Tile 10 in, kalo in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Muharam. Silamɛw, u b'a ɲɛnamaya ka da daluya caman kan. O la sa, min ye Tumutu kɔnɔna na, maaw bɔra ka tobiliw kɛ, laada la foli minnu bɛ kɛ, dugawudon minnu bɛ ɲini, kuranɛkalan minnu bɛ kɛ, u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ. Imam min bɛ yen, n'o ye Amabango imamu ye, alimami ye falaye, n'o ye Maman Boyini Ajawako ye, ale ye hakililajigi kɛ. Han, a ko ko min ye Muharam tile 10 in ye falaye, k'a ni ko caman de bɛ bɛn silamɛ diinɛ kɔnɔna na. Nabilayi Musa, a bɛ bɛn n'o ka kobaw ye. Min ye nabi kira dɔw fana bɛ yen, a bɛ bɛn n'olu fana jɛgɛ bɛ olu fana fɔɔnɔ ye. Fɛn caman bɛ yen k'a bɛ bɛn n'o ye. A y'a jira sa ko Asura yɛrɛ don sun, a ka ɲi, nka jagoya tɛ. N'i sera k'a kɛ o don, nka n'i ma se k'a kɛ, degun jiginna t'i la silamɛ diinɛ na. Wa min ye imami ye, alimami, n'o ye Maman Boyina Boyini Ajaweko ye, a ko sa ko fɛn caman de bɛ yen min bɛ maa se Ala ma nin ko in na hukumu kɔnɔna na ko ye falaye. Hali min ye k'a dan ka gabakuru ta ka bɔ sira la ka dugawu kɛ, ko nin bɛɛ lajɛlen ka ɲi. I se ye min ye, ko Ala b'o o de lajɛ, wa Ala mago bɛ maaninfin dusukun de la ka tɛmɛ i ka kɛwale caman kan falaye. O la sa, denmisɛnw ni maakɔrɔw, min ye buran bɛnkɛ kɔrɔfuraw ye, o fana kɛra Tumutukaw fɛ yen. Kuranɛjigiw kɛra. Min ye Ala ko sumaw, olu caman fana kɛra sa, ko Ala ka san wɛrɛ min ye Asura, ko Ala ka o jira an na. Dugawu o kɛra min ye Tumutu. E yɛrɛ b'an ka dugu in dɔn o. Ɔhɔ, an ye dugawuba de kɛ falaye, k'Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Nka Tumutu, nin y'a tile 3 ye, ji tɛ yen dɛ falaye. Ɔhɔ, kin caman bɛ Tumutu bi, nin y'a tile 3 ye, robinɛw ji t'u la dɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye château ye ani ji ta yɔrɔ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnna dugu yɛrɛ kɔnɔna na, kin ninnu kɛlen don k'o matarafa fɔlɔ. Nka min ye fanga ɲɛmaaw ye ani mun bɛ jiko ɲɛnabɔ, ko maa si ma bɔ fɔlɔ ka kibaruya jɔnjɔn d'u ma ko in kun ye min ye. Nka Tumutu yɛrɛ, kuranko gɛlɛya fana bɛ yen. U ko ko a na kɛ o ye, olu kɔni bɛ se k'a da o de kun nin waati in na, sabula kuran ni ji, u bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Tumutukaw olu fɛ yen. Kajolokaw, olu y'a jira sa ko kɔlɔn ani jitɔn yɔrɔ minnu bɛ yen, n'olu tɛ datugu falaye, a bɛ ka kasaara lase Kajolo kɔnɔna na koyi. O la sa, commissaire de police Fode Kiyabu, Ni ale yɛrɛ Zeguwa commissaire ye Falaye, commissaire principal, ale ko ko min ye nin waleya in ye samiya daminɛ in na, kɔlɔn datugubaliw ko e ko maa 3 ma jigin a kɔnɔ ka ban. Commissaire ka ɲɛfɔli senfɛ ani n'a ka bilasirali senfɛ, a ko sanko u ye nin kuma in fɔ maaw ye ɲinantugu ko kɔlɔn ninnu dayɛlɛlen don, ji dun fɔlɔ minnu nana, u ye kɔlɔn ninnu fa. I taamatɔ dɔrɔn, i bɛ sin k'i yɛrɛ ye n'i tɛ se nɔɔni na kɔni, o y'i taalen ye dɛ. Commissaire ko k'u k'a lajɛ sa, u ka fɛɛrɛ tigɛ, u ka kɔlɔn ninnu datugu. N'o tɛ, samiya daminɛ ni sisan cɛ, Kajolokaw fɛ yen, a kɛra maa 3 olu sata ye. Gundam ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musow ma, muso minnu muso ni baaradege minisiriso ye olu kala Falaye bayɛlɛmali o nasiraw la, u yɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ, u yɛrɛ ka se ka u ka u bolomayɛlɛma baara kɛ. Minisiriso min bɛ yen ni ale bɛ baara ni baaradege kunna Falaye, a ye minɛnw ta ka d'u ma han. Min ye denmisɛnnin npogotiginin maa 120 ye ka bɔ Gundamukaw fɛ yen, Dire, Ɲafunke, Gourma Rharous, ninnu bɛɛ lajɛlen kalannen kɔfɛ, minɛn fana dir'u ma k'u yɛrɛ ka t'u débrouiller u yɛrɛ sisan. Ɔhɔ, i kalanna ka minɛn d'i ma, t'i sigi, i bɛ se ka baara min kɛ, n'i ye cɛkɛ de dilan, i ka cɛkɛ dilan, i k'a feere. N'i ye mangoro de yɛlɛma k'a ja ou bien k'a kɛ ji ye, t'i fari foni a la, k'i ka dayirimɛ sɔrɔ, i yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye. Walima n'i ye kabakurunin de dilan, i kɔni ye min kalan, i ka t'i sigi yaasa dɔwɛrɛw olu fana ka se ka bɔ aw nu ma. Minisiri ko ale y'o baara kɛ. Kajolo, an bɛ segin ka taa yen Falaye. Sɛnɛkɛlaw y'a jira sa ko ɲinan kɔɔri, k'olu tun b'a fɛ ka min sɛnɛ, o ye taari 23 ye, kɔɔri taari 23. Sanko ta tun ye 24 ye. U y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya in kɔni dira araba tɛmɛnen, juin kalo tile 24, u ka lajɛli senfɛ an'u ka bilasirali senfɛ arajosow olu sanfɛla la. A yirala sa k'a fɔ ko min ye kɔɔri yɛrɛ ye, taari 8000, o de bɛna na kɛ ɲinan dugukolo la, maa si tɛna se ka sɛnɛ kɛ min na, k'a sababuya kɛ fɛn juguninw ye minnu ye kɔɔri tiɲɛ salon, n'o ye jasside ye, k'o kɛlen don ka degun ta ka s'u ma kosɛbɛ. N'o ye 8000 ye sa, u tɛna se ka baara kɛ olu kan nin waati in na. Min ye Kajolo kɔnɔna Falaye, an bɛ Yakuba Kone fo, kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛmaaba ye ale ye. A fana cɛsirilen don sɛnɛko la kosɛbɛ Kajolo n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na. An b'a fana fo ko ani cɛsiri ani timinandiya. Kitakaw fɛ yen, mɛri ale nisɔndiyalen tɛ han. Ale tun ko san kɔnɔna sa, olu tun kan ka miliyari 6 buruburu 77 de ɲini Falaye, miliyari 4 de sɔrɔla. Mɛri ye nin kɔmasegin baara in kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ mɛri bɛɛ lajɛlen kɔnɔna cogo min. Sanko baara, a y'a kɔmasegin kɛ araba tɛmɛnen, n'o bɛnna juin kalo tile 24 ma. A senfɛ sa, min ye Seyidu Sidibe, n'an b'a wele ko Pawolo, a ko dugudenw ma k'u ka wuli k'u jɔ dɛ. Min ye TDR ye, u k'o sara. Taxe n'o bɛ taa sigida yiriwali la, k'u k'o sarali daminɛ. Wa a y'a ɲini somaw fana fɛ Falaye, k'u ka t'u denw ka wolosɛbɛnw ta dɛ. Wolosɛbɛn 2000 dalen don olu ka tiroir kɔnɔ yen, u dilanlen bilalen bɛ yen, maaw tɛ ka t'u ta, k'u ka t'u nɔfɛ yaasa min ye sɔrɔ, a dɔ bɛ se ka kɛ n'o fana ye. Min ye Pawolo ye, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn cɛsiri la. Kitaka bɛɛ lajɛlen, min ye Kita n'a lamini n'a tɛnkundugu n'a bolomadadugu, an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi tilegan in na jani ale sanfɛ. N'an bɔra olu fɛ Falaye, an b'an kunda Kulukoro kan. Kulukoro fana, min ye bololabaara hukumu kɔnɔna na, maa minnu bɛ yen sa ka se ka dɔ fara olu ka dɔnni kan, maa 50, u y'olu ta ka kalan kɛ olu kunna. Kalan in ale daminɛna juin kalo tile 25. Baara in sigira sen kan sa, minisiriso min bɛ baara ni baaradege, ale ka bolofara min bɛ yen, ani dɛmɛjɛkulu min bɛ yen, n'o ye FAFPA ye, ka taa fara sifinw tɔgɔla so min bɛ, denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ yen, u ye maa 50 de ta Falaye, minnu kan ka sigi réparateur, minnu bɛ panneau dilan ka ɲɛ, ka panneau solaire dilan n'a tiɲɛna, walima ka se k'a dilan i ye k'a sigi kura ye. U y'o kalan kɛ u kunna tile 5 kalan in kɔfɛ Falaye, an ye bɛɛ da ye. Ɛɛ, Kasimu bɔra Kasimu na wa, a ye bɛɛ da Falaye. O la sa, ko min ye nin ko in ye, k'a ka sinsin, sabula bi panneau a donna an taabolo la han. N'a ma ɲɛ k'a bɛ tiɲɛ, an ka maaw sɔrɔ minnu bɛ se k'a dilan. An bɛ taa Sibikaw fɛ yen, nka an ka nafɛnw an b'olu jira maaw la fɔlɔ. An bɛ taa yaa ka butigi kɔnɔ yanni ni Sala Babi ka ɲɔgɔn sɔrɔ, sabula an y'a ye k'a fɔ Falaye, Sibikaw fɛ yen bi, Kalasa yɛrɛ dugu kɔnɔna na, complexe agricole min sigira, fɛn belebeleba saba de b'a kɔnɔ. A fɔlɔ, o ye ka tiga yɛlɛma k'a kɛ tigatulu ye, k'a yɛlɛma k'a kɛ tiga noro ye, k'a yɛlɛma k'a kɛ baganw ka dumuni ye. O ye yɔrɔ fɔlɔ ye. Yɔrɔ filanan ye mun ye? O ye baganw yɛrɛ ladonko ɲuman ye, baganw marako ɲuman, a kɛra sɛ ye o, a kɛra kɔnɔ sugu sugu ye o, ka taa fara baw kan, ka taa fara misi kan, ka fara saga kan, min ye kayiw ye, fala ye, nin bɛɛ lajɛlen bɛ, wa nin bɛɛ lajɛlen nɔnɔ bɔlen bɛ. A sɛ nɔnɔ ɛ, o tɛ sɔrɔ dɛ, fala ye. Sɛ nɔnɔ kɔni ye sɛ yɛrɛ de ta ye, sɛ t'a nɔnɔ di maa ma dɛ. N'an bɔra o la, yɔrɔ sabanan min bɛ yen, o ye ka sogo boso ye, abattoir. Nin bɛɛ kɔfɛ, n'a bayɛlɛmana, a bɛ di maa ma o k'a feere. Jaralaka don ya, an ka taa ale ka butigi kɔnɔna na, a ka dɔ ɲɛfɔ an ye yanni sala ba bi ka ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ CAS kɔnɔna la yan Sibi. Kangaliba bɛ yen nɔ, ale prix ye 250 francs, ale bɛ infuser i n'a fɔ thé ka a min. Citronnelle fɛnɛ bɛ yen, o fɛnɛ ye 250 francs, ale fɛnɛ bɛ infuser i n'a fɔ thé ko o min. Tisane fɛnɛ bɛ yen, o y'a saba mélanger ye, su ko la, citronnelle ani kangaliba, ale fɛnɛ ye 250 francs, ale fɛnɛ bɛ infuser i n'a fɔ thé. Awɔ, ale fɛnɛ ye 50 ye. Forontomugu bɛ yen nɔ, donc ale fɛnɛ ye 500 francs. Foronto in kɔni, foronto gɛrɛgɛrɛ don, mélange foyi foyi t'a la, kɔgɔ t'a la, najini t'a la. Ɔ, foronto in bɛ a ka farin yɛrɛ yɛrɛ de, ale prix ye 500 francs. Citron plus gingembre fɛnɛ bɛ yen, ale ye 1000 francs, ale bɛ se ka kɛ kangaliba la, citronnelle, tisane ani Lipton, ale bɛ ko o fɛnɛ, ale prix ye 1000 francs. Poivre fɛnɛ bɛ yen nɔ, poivre prix ye 500 francs, ale kɔni bɛ kɛ nan bɛɛ la, hali fɛn dilantaw, salati ninnu, a bɛ se ka ko olu la. Poudre de tomate fɛnɛ bɛ yen, ale ye 500 francs, ale bɛ utiliser sauce ninnu na, nanw fɛnɛ na. Laurier fɛnɛ bɛ yen nɔ, laurier fɛnɛ bɛ kɛ nanw na, ale prix fɛnɛ ye 500 francs. Fɛfɛ fɛnɛ bɛ yen, ale prix ye 750 francs, donc ale fɛnɛ bɛ utiliser tigadɛgɛw la, ani fɛfɛ bɛ kɛ fɛn mun na, ale bɛ kɛ olu la. Ale fɛfɛ fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ ye, mélange foyi tɛ fɛfɛ fɛnɛ na. Sumalamugu fɛnɛ bɛ yen, ale fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ ye, foyi ɲagaminen t'u si la, ale prix ye 500 francs. Datu fɛnɛ bɛ yen nɔ, min bɛ kɛ to la, donc ale prix fɛnɛ ye 500 francs. Gamugu fɛnɛ bɛ yen, o fɛnɛ prix ye 500 francs, gamugu gɛrɛgɛrɛ, mélange foyi t'o olu fɛnɛ si la. Cɛkɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ, cɛkɛ jalen don, mais i b'a a finja, n'i b'a fin, i bɛ se k'a finja ko fila kɛ. Donc ni kumu ka di mun ye a finjatɔ, i bɛ se ka vinaigre fitinin k'a la, komi an t'a kumu kojugu parce que furudimibagatɔ ka ca. Donc gari fɛnɛ bɛ yen, ale prix fɛnɛ ye 500 francs. Ale i bɛ ji wɔlɔkɔlennin k'ale la, donc n'a ɲiginna, i bɛ sukaro nɔnɔ k'a la, walima n'i ye ji wɔlɔkɔlen k'a la, n'a a ɲiginna dɔɔni, i bɛ se ka sauce d'oignon k'a sanfɛ quoi, a bɛ dun. Jus de mangue bɛ yen nɔ, ale prix ye 2500, ale fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ, foyi ɲagaminen t'a la, naturel. Ani jus d'orange, ale prix ye 2000 francs, sukaro t'a la, foyi foyi t'a la. Lait fɛnɛ b'an bolo yan, lait de vache bɛ yen, ale ye 600 francs ye, ani lait de chèvre, ale ye 2500 ye litre. Jus fɛnɛ na, jus zaban bɛ yen nɔ, zaban jus, ale ye 400 francs ye. Tomi jus fɛnɛ bɛ yen nɔ, olu fɛnɛ ye 400 francs, ani dabilenni, o fɛnɛ ye 400 francs. Tulu fɛnɛ bɛ yen, tigatulu, a 5 litres ye 7500 ye, 10 litres ye 15 000 francs. Awɔ, mangoro jalen fɛnɛ bɛ yen nɔ, ale prix ye 2000 francs. Miel ye 4000 francs, ale fɛnɛ miel gɛrɛgɛrɛ, mélange foyi tɛ miel fɛnɛ na. A bɛ daminɛ 50 la ka taa se fo 3000 ma. A gɛrɛgɛrɛ ko la, parce que produit chimique foyi t'an ka minɛnw na, a bɛɛ gɛrɛgɛrɛ, an yɛrɛ b'a sɛnɛ ka tila k'a transformer yan nɔ, donc an tɛ produit chimique foyi t'a la. Bon, minnu bɛ fɛ ka sanni kɛ, o bɛ ka na sanni kɛ, sabula an ka produit kɔni ye gɛrɛgɛrɛ, i n'a fɔ santé yɔrɔ la, a ka ɲi u ma. Imagine, produit chimique, n'i mɛnna a dunni na, a bɛ se ka bana caman lase mɔgɔ ma. Donc n'i bɛ produit gɛrɛgɛrɛ kan, i ka bana bɛ dɔgɔya kɔni. Ok Kasim, n'i ka ɲininkali faamuya, fɛn dɔw bɛ yen, musaka tɛ bɔ a la. C'est pas k'a fɔ ko musaka tɛ bɔ ko la, o de y'a to ko bɛ kɛ bilanfɛ ko ye, o tɛ. An bɛ nin ko min na, nin baara in, nin ye jamana dɛmɛ baara de ye, ka nafolo ɲini ka ɲɛsin jamana ma, hakilina min bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la pour que ka dɔ fara o dɛmɛ kan, pour que u ka laɲini bɛ se ka sabati, pour que jamanadenw bɛ se k'u sago sɔrɔ dunkafa ni sabati la jamana in kɔnɔna na. An ye dɛmɛtɔn de ye, dɛmɛtɔn a fɛn fɛn n'an b'a kɛ, a bɛɛ ye fu ka taa ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina fana ye. An tɛ ka an t'a kɛ k'a fɔ ko an b'an yɛrɛ sago kɛ ou bien mun ka d'an ye an k'a kɛ. Non, an b'a kɛ ni sira min yɛrɛ bilalen bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ pour que jamana in bɛ se ka yiriwa, ka sankɔrɔta, ka se ka jamanadenw wasa. O de kun na, ani a ye a ka minisiriso min bɛ yen, n'o bɛ baara ɲini baaradege bolo kan, an n'olu bɛ jɛ la, o ni CNT fana kɔnɔna na, commission min sigilen bɛ, an n'olu bɛ baara kɛ o taabolo in kan. Maintenant, an bɛ a promotion tannan na. N'i y'a ye an sera 10 na, N'i ye jate bɔ ka na 1 fo 9 fo 10, wagati caman kɛra dɛ. N'i y'o wagati fana ta, kalo 6, kalo 6, san kɔnɔ, groupe 2 ka don fo ka na se groupe 10 ma. Cela veut dire que sariya dɔ de, hakilina dɔ de bilana sen kan. N'o hakilina a waleyara, a kɛra a kɛcogo la, a ɲana a fɔcogo la, a ɲana a ɲinicogo la, o de y'a an sera 10 na. Bon, o sariya in mun don, a bɛ taa ni sira jumɛn ye? An ko k'an bɛ musomaninw de, musow ni musomaninw de dɛmɛ. Surtout musomaninw ta ye min ye, n'i nana jateminɛ jamana in na, musomaninw de ka baarako gɛlɛyalen don. U ka baarako gɛlɛyalen don, u ka yɛrɛta fana gɛlɛyalen don. N'a bɛɛ tɛ, u ka ko bɛɛ bɛ mɔgɔw de bolo. N'u ka ko tɛ mansaw bolo, u ka ko b'u cɛlakaw bolo. Mais pour que ka se ka fana u yɛrɛ ta, il faut que fɛn dɔ de ka bila mun na u bɛ se k'a dɔn, u bɛ se k'a ɲini, u bɛ se k'a sɔrɔ, u bɛ se k'a kɛ. O ye min ye, o ye baaradege ye. Baaradege in fana, o ye sumana bayɛlɛma ye. An ka sɛnɛfɛn bayɛlɛma ninnu, maliyɛn bɛɛ b'a dɔn fɛn min don fana. An baara fɛnw de don, fɛn nalen tɛ, an baara fɛnw don. U bɛ fɛn minnu ye, u bɛ fɛn min dɔn, peut-être u t'a faamuya. Bon, o faamuyali nin na, an bɛ baara kɛ n'o taabolo de ye. Bon, o fana, i tɛ se ka bɛɛ ta k'i b'a kɛ. Musomanin ninnu bɛna kalo 6 la, f'a ka kɛ musomanin minnu ye école kalan kɛ, tubabu kalan kɛ. Mais u bɛ tubabu kalan kɛ, a cayara k'a dɔn ko u bɛ dan sira la. U bɛ dan sira la, kun caman b'a la, gɛlɛya caman de bɛ na n'u ka kalan tɛ ban. Sinon, k'a fɔ k'a man di musow ye, n'i taara n'i ye ekɔlisow la sisan, musomaninw ka ca ni cɛmaninw ye. Musomaninw ka ca ni cɛmaninw ye classe. Mais mun b'a to u t'a laban? Mais fɛn caman b'u sɔrɔ mun tɛ cɛmaninw sɔrɔ. Furusiriw, furuko b'o la, o ni mansaw ka gɛlɛya b'u la, o ni fɛn caman b'u la ni muso tɛ se ka mun kun, ni cɛ bɛ se k'a kun. O de y'a to cɛ b'a cɛ k'a laban, o ka nɔgɔn ni muso k'a laban ye. Mais et pourtant, n'aw donna kilasi kelen kɔnɔ, i b'a sɔrɔ musow ka ca ni cɛ ye. Bon, olu musomanin minnu b'a laban, est ce que olu kan ka to ten bɔlɔn kɔnɔ, ou bien ka t'u mansaw bolo ten, ou bien ka t'u cɛlaw la ten, ko fɛn tɛ k'u ye, fɛn tɛ ɲini, ou bien u tɛ bila fɛn na? Bon, an y'a essayer k'a la k'a dɔn o danfurancɛ min na, mun ka ca n'a bɛɛ, o ye ka taa san 16 ka na fo san 24 na. Minnu ye kilasi 7nan na fo ka na kalan ban, ou bien kalan ban yɔrɔ ban, u ka dan u dan sira, u danna sira la. An y'o de jateminɛ k'a lajɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw ka baara ɲɔgɔnya na, u ye minnu bila service da, minnu bila baarakɛda, minnu bila ko la, n'i ye minnu fila fɔ, an n'u ka ɲɔgɔn bilasira k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka ni mali musomannin fɛn fɛn n'an bɛ se k'a ta san kɔnɔ, an b'a ta. N'a bɛ san 16 la ka na ni san 20, n'a ye kalan kɛ ka dan sira la, voilà. O sariya bolo in, an kɛlen bɛ k'o de ta ka baara kɛ n'a ye pour que mɔgɔw k'a faamuya, u ka se ka kalan kɛ kan na, kan minnu bɛɛ bɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka kan min fɔ. O bɛ bi bi in na, n'i ko k'i bɛ maliyɛn bɛɛ ta k'u lasigi, ni mun danna, mun taara ekɔliso kalan na, mun ye kalan kɛ, k'u bɛ se ka kuma kɛ fɔ, o ye tubabu kalan de ye. Sinon, i tɛ se ka bamanankan f'u ye, i tɛ se ka kɔrɔkan f'u ye, i tɛ se ka kadɔkan f'u ye, i tɛ se ka fulakan fɔ k'i bɛ bɛɛ lasigi. N'i ko k'i bɛ fulakan fɔ, a ye musomaninw ye, u bɔra fan bɛɛ. Bɔbɔdenw b'u la, miyankadenw b'u la, kadɔdenw b'u la, kɔrɔbɔrɔdenw b'u la, i y'a ye, fuladenw b'u la. N'i ko k'i bɛ kan kelen ta k'u dege n'o kan ye, i bɛ gɛlɛya nati. Maintenant, pour que o gɛlɛya kana nati, an ye tubabukan de ta. Baara bɛ kɛ ni tubabukan de. O de ye fɛn fila ye: si o ni kalan. Kalankan ye tubabukan ye, o ni si ye san 16 ka na ni san 24. Maintenant, an bɛ u kalan ten de, k'u dɛmɛ fo ka taa u dege baara la. N'u tilala baara in na, u bɛ se k'u yɛrɛ ta, ka hakilina sɔrɔ minnu u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye u ka sɔrɔ ɲinini sira fɛ. An donna baara in kɔnɔna na ni daminɛ dɔ ye. O daminɛ in na, fɛn bɛɛ tun ma sigi sen kan. An dɛmɛbagatɔw, n'o ye alimanw ye, an y'a daminɛ, an ko ko bon, n'an ko k'an b'an sigi ko fɛn bɛɛ ka kɛ pour que an b'a baara in daminɛ, an bɛ sɔn ka sumaya jamana ka laɲini fɛ, parce que an nana wagati la tuma min an b'a daminɛ, o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana in na. 2017 la, an commencera ka gɛlɛyaw, basigibaliya ni fɛn caman. Bon, o tuma la, olu yɛrɛ bolo, ne n'u sigira ka kuma ko bon, o wagati yɛrɛ la, an kan ka na jamana in ka kɔkɔrɔma dɛmɛ pour que ka hakililasigi na denmisɛnnin sifin kunda, surtout a musolamaw. Ko n'an ye nin kɛ, peut-être mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka ko wɛrɛ, hakilina wɛrɛ ta, ou bien k'a da u yɛrɛ la ka to an ka nali in kɔnɔna na. O de y'a to an y'a daminɛ ni fɛn dɔw ye a daminɛ na, minnu tɛ yen, minnu bi ta yen, o tun tɛ o tuma la. O ye min ye, an tun bɛ kalankɛyɔrɔ dɔrɔn de kɛ, ka siyɔrɔ d'u ma, o ni dumuni. An kun dannen b'o dɔrɔn de ma. Hali yɔrɔ tun t'an bolo an bɛ taa sɛnɛ dege cogo min, bɛ bagan mara dege cogo min, tout ça la. Mais an bɛ na ni suman bayɛlɛma ye. O sumanw yɛrɛ tun bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la. Manden kɔnɔna na, an b'a san, an b'u dege bayɛlɛma na. Mais o tun t'an ka hakilina ye o. Mais f'an ka ko dɔ daminɛ de pour que ka ko dɔ faamuya, ou bien k'a daminɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka hakilina sɔrɔ k'a dɔn an bɛ mun na, an bɛ se ka ɲa. An y'a daminɛ ten fana pour que an dɛmɛbagatɔw fana bɛ se ka d'an na k'a fɔ an ye hakilina min ta, vraiment nin ye taabolo ɲuman ye n'u bɛ se k'u ka nafolo don a la ni danaya ye. O de la an ye kun fɔlɔ ninnu fo kun filanan ninnu, sabanan, naaninan, olu ma garisɛgɛ dɔw sɔrɔ, dɔw nana sɔrɔ. San o san n'an bɛ yɛlɛ, fɛn kuraw de bɛ fara a kan. I y'a ye, bagan sɛnɛkɛyɔrɔ tun t'an bolo pour que u bɛ se ka a dɔn u kan ka suman sugu min bayɛlɛma, yiriden sugu min bayɛlɛma, ou bien dugukolo kɔkan ba fɛn suman bɛ mun, u bɛ se ka mun bayɛlɛma, n'u bɛ se k'a kɛ cogo min na mun kan. N'i ye bananku ta, o yɔrɔ tun t'an bolo. Mais an ye nana bananku sɛnɛ yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ, u yɛrɛ bɛ bananku sɛnɛ, u bɛ tila ka bananku bayɛlɛma, u bɛ se ka tomati ninnu ni foronto ni fɛn ninnu si kun t'o ɲɛdɔn. Sisan k'a fɔ k'u bɛ nɔnɔ fana kɛ foromaziw ye, ka nɔnɔ kɛ nɔnɔ kɛnɛ, nɔnɔ kumu ye, a bɛ se ka dilan cogo min pour que u bɛ se ka sɔrɔ k'a la, ka lemurukumuni fana bayɛlɛma k'a mara, n'a bɛ se ka, a tɛ se ka tiɲɛ, olu yɔrɔ si kun t'an bolo. Olu yɔrɔw nana dilan ka taa ɲɛfɛ, minnu bɛ kɔnɔntɔn, wɔɔrɔnan, wolonwulanan, seeginnan. Bon, tannan ninnu ye fana ye fɛn sɔrɔ, kɔnɔntɔn b'a dɔn, 11nan fana bɛna fɛn wɛrɛ sɔrɔ tɔw ma min sɔrɔ, parce que nafolodibagaw, n'o ye an ka alimaw ye, san o san u nisɔn bɛ diya de baara in taabolo la. U bɛ fɛn, u yɛrɛ bɛ hakilina wɛrɛ ta, an yɛrɛ bɛ fɛn wɛrɛw ɲini u fɛ, u bɛ sɔn a ma pour que baara in bɛ se ka fanga sɔrɔ, a bɛ se ka sanga sɔrɔ cogo min na, mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la jamana in kɔnɔ, pour que u bɛ se ka laɲini min bɛ ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ, o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye. O de y'a to an ye bagan faga yɔrɔ o kɛcogo, a ka kan ka kɛ cogo min, a bɛ kɛ yɔrɔ min, an y'o dilan. An ye tulu ba tigɛdigɛ bayɛlɛma, olu bɛ yen. Zena ta in, nɔnɔ bɛ, misi nɔnɔ ni ba nɔnɔ, parce que o bagan baden de b'an bolo. O nɔnɔ bɛ se ka kɛ mun ye? A bɛ se ka mara cogo, a bɛ se ka dilan saniya kɔnɔ cogo di, yɔrɔ ɲuman kɔnɔ cogo di? An y'o yɔrɔ de jɔ. Mɔgɔ laban ninnu, olu bɛna bɛn n'o ye, k'a sɔrɔ minnu bɔr'u ɲɛ, n'o ye 9 ye, olu m'o sɔrɔ. Voilà, peut-être ka taa ɲɛfɛ, fɛn wɛrɛw bɛ na mun tɛ nin ye. Mais dɛmɛbagatɔw kɔni, u b'a la kɔni, tant que nafa bɛ se ka sa jamanadenw ma, an ye minnu suganti k'a bila a la, n'o ye musow ni musomanninw ye, u tɛ dɛsɛ ka fɛn na ni hakilina nana, u ka nafolo don hakilina baara kɔnɔ. Bon, welekan min bɛ n bolo ka se, o ye ka foli se an ka minisiri ma, n'o ye Musa Sɛki, o ni minnu nana ale ɲɛ, n'an n'u jɛra baara in na, u bɛɛ fo, parce que u bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ka cili la, an n'u fana jɛra jamana mɔgɔw ka cili la. U ye ci min n'u bilala la, n'an fana nana kun na, an n'u bɛn'a kan, a kɛra ka ɲa f'an bɛ yɔrɔ min na bi. Bi yɛrɛ, an bɛ yɔrɔ min na, a tɔ yɛrɛ wara ka taa la ka kɛ koba ye, parce que minisiri b'an kɔ. An ka hakilina fɛn fɛn n'an b'a ta, a b'an dɛmɛ a la, a b'an kɔkɔrɔma dɛmɛ ni jamana mɔgɔw ka yamaruya ye. O b'an bɔ vraiment, o de bɛ ka kɛ vraiment dɛmɛbagatɔn ɲagarilenba don jamana in kɔrɔ. A b'u kɔnɔ fana k'u ka to, tant que an mago b'u la, u ka se k'an dɛmɛ. O folikan, n b'o lase minisiri ni jamana ɲɛmɔgɔ ma. O ye folikan ye, ne dɔrɔn tɛ, alimanw fana ka folikan don. U b'a fɔ tuma bɛɛ, u b'a fɔ minisiri ye fana ko n'an tun bɛ, an bɛ ka baara min kɛ, ko n'i ye an dafɛ dugu fɛn fɛn ta, farafin dugu fɛn fɛn, n'i ko k'i b'a kɛ, an tɛ se k'a kɛ tan. U b'o fɔ, u y'a fɔ minisiri, u y'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ye. Ne n'u mana jɛ, an mana ta, u ko k'an ye dɛmɛ min sɔrɔ ta jamana ɲɛmɔgɔ fɛ pour que baara in ka se ka sira sɔrɔ, surtout olu ma deli ka na farafinna, k'u yɛrɛ dalen b'a la ko n'u ko k'u b'a kɛ farafinna dugu fɛn fɛn, an dafɛ dugu fɛn fɛn na, a tun tɛ sɔrɔ. O la, mun bɛ na n'o ye? Jamana ɲɛmɔgɔw ka hakili ɲumanya, o n'u ka faamuyali, o n'u ka vraiment mɔgɔ ladon dɛmɛ la, dunanw ladon dɛmɛ la, o bɛɛ bɛ na ni nɔgɔya ye pour que vraiment jamana in bɛ se ka yiriwa. K'a yira fana, dɛmɛ, an b'an dɛmɛ, an y'an dɛmɛ don dɔn, mais an dɛmɛ b'an don, an t'a dɔn. Baara in, san o san n'a bɛ ka taa ɲɛ, n'a bɛ ka ɲɛ de, an dɛmɛbagatɔn u wulilen bɛ ka jɔ k'u b'an kɔkɔrɔma dɛmɛ pour que vraiment jamanadenw bɛ se ka wasa, jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka wasa. Jamanadenw bɛ wasa la cogo di? U bɛ mun ɲini pour que a bɛ se ka kɛ, pour que musomaninw ni musow u bɛ se ka k'u yɛrɛ ta, u bɛ se ka sɔrɔ sɔrɔ cogo min, ka sɔrɔ u ma degun, ka sɔrɔ ko ma ɲagatamadenw kan, ka sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ mun sɔrɔ n'u yɛrɛ ka sɔrɔ, y'u yɛrɛ ka wulikajɔ ye o sira kan. An ka dɛmɛ bɛ taa kan tuma bɛɛ vraiment k'a ɲini. Nin ye 11, 10e promotion, 11e promotion, o fana bɛ nalen, o bɛ na octobre. Ani an baarakɛɲɔgɔn, n'o ye ministère ni commission emploi, an bɛ jɛ ka hakilina ta tuguni minnu bɛ na. Mais mɔgɔw ka na a sariya kɔnɔna na, an tɛ se ka na mɔgɔw ta mun tɛ sariya kɔnɔna na. Sariya gɛlɛn fana tɛ, hakilina min don, a bɛ ko nɔgɔya de, parce que n'i ko k'i bɛ musomanin San 18, san 20, san 24, ka na ni musomannin muso san 30, san 40 y'a kɔ, bien san 50 y'a kɔnɔ, u tɛ se ka ko kelen kɛ. A baara, u tɛ se k'a kun. Fangala baara tɛ, mais a wuli ka jɔ, a ka gɛlɛn. I furulen don, i muso, i denw n'i cɛ b'i kɔ ka na kalo 6 kɛ, a ka gɛlɛn, a tɛ se ka kɛ comme an b'a ɲini cogo min. O de y'a to gɛlɛya bɛ minnu kan, o ye nin musoman nin danfurancɛ musow de, musomanninw de, san 16 ka na san 24 na. Sinon vraiment, an pɛrɛnnen don ka jamanadenw bɛɛ kunbɛn yan, n bɛ se ka kɛ baara dege yan, n'o ye suman dege ye, pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. O folikan de bɛ ka fɔ. Juin kalo tile 26, Burkina jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama baara min bɛ kɛ olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ, ko nin ye o jɔlen ye, sabula ko bonya tɛ a ko la olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ, dannaya tɛ yen. Wa min ye Faransi, waati bɛɛ u b'a ɲini ka i sen don olu ka ko la ni maaw ye, maa minnu ni olu kɔni tɛ jɛn ni o ye. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye jamanadenw kɔni ka taa ni ka segin ni jamanadenw ka bolodiɲɔgɔnmaw ni jamanadenw ka baaraw ye, baɲumankɛw ani kɛnyɛrɛye tigilamaw, o bɛ to jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Min y'u ka minisiri ye, ale ye laseli kɛ kununko u ka télévision soba la ka ɲɛfɔli kɛ. République démocratique du Congo, ale ɲɛmaa, u ka minisiri min bɛ sariya ko kunna, ale wulila sa ka taa min ye diɲɛ seleke naani banku kan, n'o ye Cour internationale de la justice ye, ka sɛbɛn don ka taa min ye Rwanda ale juguya la, ko sabula a bɛ san 30 bɔ bi, olu ni Rwanda dancɛ la, u ka jamana kɛɲɛka fan fɛ, degun kɔni bɛ ka se olu ka jamanadenw ma. Faali tɛ faali ye, minɛli tɛ minɛli ye, tununi tɛ tununi ye. Denmisɛnninlakaw ale ni musolakaw, olu ye degun suguya bɛɛ lajɛlen ye u ni Rwanda dancɛ la. K'u b'a ɲini ni sariya sunba in fɛ sa, ale ka fɛɛrɛ sigi sen kan, u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na, k'a dɔn k'a fɔ ko Rwanda ye degun min ta ka d'u kan. Kiiri tigilamaw, olu kan ka fan fila bɛɛ lajɛlen lamɛn don nataw la, yaasa ka se ka jaabi di nin ko in kan. Min ye Sudankaw fɛ yen, Sudan dugu min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'a bɛ f'o ma sa ko El Obeid, El Obeid ale kɔnɔna na sa, a yira k'a fɔ sa ko degun kɔni bɛ yen bi. Min ye degun ye sa, ale bɔra maa minnu yɔrɔ, o ye jɛkulu sentelimatigiw ye minnu kɛlen don ka banbaanciya o boloda bi Sudan yɛrɛ kɔnɔna na. Waleya in y'a to sa, u kɔni ye maa caman de faga, cɛw ni musow ni denmisɛnw. O la sa, diɲɛ seleke naani tɔnba yɛrɛ y'a ɲini sa ko ni maa kofɔlen ninnu ka nɔ minɛ. Jɛkulu minnu bɛ yen, n'olu bɛ jo sariyaw lafasali kɛ sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko ka wuli ka jɔ kɛ maa minnu bɛ yen bi, n'o ye u bɛlen don k'u kɔkɔrɔma don, i n'a fɔ Émirats arabes, ko ka wuli ka jɔ kɛ olu bɛɛ lajɛlen nɔfɛ, yaasa ni maa kofɔlen ninnu ka ɲɛmɔgɔ bɛ se ka ɲangi cogo min na. Ganakaw, olu y'a jira sa ko marifa kɔni, maa tɛna yamaruya duguden gansan i ka marifa ta k'a mara i yɛrɛ bolo. N'i ma ɲɛ k'i b'a ta, i bɛna u b'i lajɛ, n'o y'a sɔrɔ i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'i kunkolo dafalen don. Min ye sɛgɛsɛgɛliw ye, olu bɛɛ lajɛlen mana dafa tuma min na, a kan ka d'i ma hukumu min kɔnɔna na, u b'o fɔ ko sabula a yira k'a fɔ u ka nin waati laban in na, marifatigi caman bɛ yen, u n'u kunkolo tun tɛ ɲɔgɔn fɛ. Maa minnu fana bɛ yen ni marifa b'u bolo bi, n'u kan k'u ka sɛbɛnw la kurakuraya, k'olu ka o wulikajɔ baaraw kɛ joona. Afrique du Sud kaw fɛ yen, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen don kosɛbɛ. U ka jamanakuntigi, n'o ye Cyril Ramaphosa ye, ale yɛrɛ wulila k'i jɔ koyi, ko sabula k'u b'a fɛ ka Afrique du Sud yɛrɛ de dafiri. A yirala sa k'a fɔ ko juin kalo tile 30, min ye Sud-Africainw caman ye, u ko k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ. Maa maa bɛ yen n'o ye farafinna ka den y'u fɛ yen, n'olu ka sɛbɛn banna, ko k'olu gɛn ka bɔ, ko n'u ma gɛn, k'olu yɛrɛ na wuli ka degun ta ka ɲɛsin u ma. Jamanakuntigi kɔni ko sa ko ale na i jɔ a jɔyɔrɔ la, n'a bɛ kɛ min ye, a na kɛ o ye, wa olu na wuli ka jɔ kɛ. Samantiya min ye siya woloma ye, u tɛ se k'o ta k'o ɲɛsin farafinna jamanadenw ma k'olu sigilen to. Nansaralakaw ka jɛkulu min bɛ yen, n'o ye Conseil européen ye, ale ko k'a tun ye musaka minnu fɔlɔ sa, ko a bɛna olu ta ka di Ukraine ma, k'a bɛna olu bɔ a bolo fɛ, ko fo ka taa se san 2027 ma. Wa min ye Irisilakaw kɔni fana ye, k'u b'o fana baara kɛ. Ursula von der Leyen, ale kɔni ye nin kibaruya in di k'a jira fana k'a fɔ ko Ukraine ni musaka minnu n'u y'a layidu ta u ye, k'u n'a di, nka a bɛɛ lajɛlen tɛna di ɲɔgɔn fɛ. Détroit d'Ormuz, a jirala sa k'a fɔ min ye bateau minnu kɔni bɛ yen, olu dɔw bolibaaw, n'o bɛ taa se maa minnu bɛ baara kɛ bateau ninnu yɛrɛ kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛn n'o ye marinw ye, o 11,000 ɲɔgɔn, olu kɔni kun dulonnen don, o tun tɛ se ka bɔ koyi. Min ye bɛnkan in sɔrɔlen sa, fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan, olu bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Marco Rubio ye, n'ale yɛrɛ bɛ taama na Golfe kɔnɔna na, A y'a jira sa k'olu ni Iran ka bɛnkan in sɔrɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye, bɛnkan yɛrɛ yɛrɛ don, fosi tɛ a la, sabula min ye bɛnkan in ye, a ka fisa u bɛɛ lajɛlen ma. O waati kelen fana kɔnɔna na sa, min ye Faransi ye, ale ni Itali, olu wulilen don k'u jɔ sa Liban bɛ se ka kisi cogo min na Israël ka ɲangata jugu ma, k'a sɔrɔ kɔsa in na Israël ye gosili min kɛ, maa 3 o de fatura o la Libankaw olu fɛ yen. Kɛlɛ ale ni min ye sɔrɔdasi minɛnko ta na sira fɛ, États-Unis kaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye missile belebelebaw ye, u bɛna olu dɔw baara sigi sen kan fo ka taa se dolari wari miliyari 35 ɲɔgɔn. Min ye nin minɛn ninnu ye sa, u y'a jira sa k'a kɔni minɛnw ka ɲi, min bɛna kɛ sa missile kɔni bɔra yɔrɔ yɔrɔ sa, a n'a kunbɛn ka se ka a bali. Nin fɛɛrɛ min sigira sen kan, a y'a to Aliman jamana yɛrɛ y'i bolo don a kun ka ban ko ale na dɔw san a la. Min ye mɔbili 30, mɔbili 23, n'o ye blindéw ye, Alimanw ko sa k'olu bɛna o san, min ye k'u ka kunbɛnliw kɛ n'o ye, sabula a fɔra sa ko farajɛ jamana bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ labɛn, u yɛrɛ k'u ka minɛnw ta. U ka wasabulon ale ye yamaruya di. Ukraine ni Russie, ko min ye kasoladenw ye, u y'olu falen, kasoladen 160, juma tɛmɛnen, n'o tun ye kununko ye, k'u ye o baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ni ale yɛrɛ jamanadenw minnu bɛ yen, n'olu bɛ kaso la, n'olu bɛ Rusilakaw bolo, ani Rusilakaw ta fana minnu b'u bolo, k'u y'olu falen, olu kɛ. Nka o b'a ta halisa, min ye Rusilakaw ye, u ni Ukraine ma fara ɲɔgɔn na dɛ. Ko Russie ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin Ukraine ka missilew ma, missile min, drone ma, drone min bɛ sa n'o sera 660 ma, u y'o bɛɛ lajɛlen halaki. Drone ninnu sa, k'u caman kun dulonnen don Russie dugubaw olu sanfɛla la. Moscou bɛ a la, Crimée b'a la, min ye kwaji finman ye, ka taa se kwaji min ye n'o ye Azov ye, olu bɛɛ lajɛlen sanfɛla b'a la. Ko nin waati yɛrɛ la sa, Rusilakaw yɛrɛ kɔni ye Crimée bila lakanaba o minɛn kɔnɔna na yanni basigi ka na. Danemark ko sa k'ale tun bɛ ka sɔnnɔgɔya min kɛ Ukrainekaw ye, n'u bɛ se ka boli kɛlɛ ɲɛ ka taa olu ka jamana kɔnɔ, maa minnu si mana daminɛ san 23 la ka taa se san 60 ma, k'o da tugura, olu tɛna se ka jɛn n'o ye nin waati in na, jama cayara olu yɛrɛ fɛ yen. OTAN ɲɛmaaw, u y'a jira sa ko Russie kɔni, ko maa kan k'i janto a la, ko sabula Russie a bɛ se ka kɛ min ye tasuma da donbaa ye don nataw kɔnɔna na. Min ye OTAN ale secrétaire général ye, Mark Rutte, ale kɔni ye nin laseli kɛ, ko wa ko Russie tɛ bɔ olu ka jatigɛ kɔnɔna na cogoya si la, k'olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛw sigi cogoya suguya bɛɛ la, Russikaw bɛ se ka cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ, u ka fanga bɛ se ka dɔgɔya cogo min. Nin baabu in, ale kɛra Ankarakaw, ale kan ka kɛ, ale bɛna kɛ ɲɛbila baara ye, ɲɛbila baara min ni OTAN mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'o labɛn, n'o kan ka sigi Ankarakaw fɛ juillet kalo tile 7 n'a tile 8, ka kɛ ni u yɛrɛ ka labɛnw olu cogoya ye. Iran ale ni Israël, min ye Israël, Iran ale ka maa mafalenba dɔ, n'o bɛ hakili jagabɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, k'u ye ale da k'a kantigɛ Faransikaw fɛ yen Nice. Wulikajɔ in, ale kɛra mars kalo tile 28, a kɛra a yɛrɛ ka duda la Nicekaw fɛ yen. Waleya in kɔni ni Faransi kiiri sigilama kɛlen ka wulikajɔ kɛ, k'a kɛra funankɛnin dɔ fɛ san 15. Min ye Irankaw yɛrɛ ye, olu y'a jira sa ko nin ye Mossad bolonɔ ye koyi, k'u bɛ ka nin kɛ yaasa ka se ka fɔ ka ɲɔgɔn ka wuli olu ni Faransi cɛ, u ni maaw ka kari ɲɔgɔn na, k'olu ye nin ko in faamu. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna Faransikaw fɛ, jaabi bɛ se ka di cogo min na. Détroit d'Ormuz bateau 3, olu tun y'u kunda bɔli ka Omanikaw ka fanfɛla la, nka u tilara ka kɔtɔrɔma bɔ kɛ, ko min ye Iran ye, o ka ɲɛ u ma. Irankaw ko bɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ sa, daw yɛlɛlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ, fan bɛɛ ye kɔrɔn ye, yɔrɔ yɔrɔ ka d'u ye ka t'o fɛ, foyi t'u la, foyi t'u ɲɛ. Min ye bɛnkan in yɛrɛ ye sa, Iran ale ni États-Unis ka bɛnkan in, k'o bɛna to sa bolobilala sɛbɛn in na sa, k'o kɔni bɛna sigi sen kan Qatar ale ni Pakistan ka yamaruya kɔnɔna na, ko ni Ala sɔnna a ma, a bɛna kɛ Suissekaw olu fɛ yen. Farikolo ɲɛnajɛ san, an bɛna don o gun kɔnɔna na. Falaye, kunun ko groupe G ni H ni I, olu maaw y'u ta an'u bila dɔn kunun ko surɔ. Faransi ani Senegali, olu kɔni fila faralen ɲɔgɔn kan sa, olu ye celu min dasi kunun ko, o ye 9 ye. Senegali ale ye 5-1 kɛ Irak la. Irak min tun bɛ maa 10 na, olu yɛrɛ tun bɛ maa 11 na, sabula Irak ka maa kelen ye carton ta. Min ye Faransi ye sa, Ousmane Dembélé, e ko kunun ma k'a ka don ye, a kelen ye celu dasi siɲɛ saba. Min ye Doué ye, o fana ye celu dasi. A yirala sa k'a fɔ ko min ye wɔlɔfɔw kɔni sa, u ka cɛden n'o ye Pape Gueye ye, ale fana ye celu dasiko fila kɛ kunun ko Irak ka taa ale juguya la. Norvège ale ka kelen, Faransi o ka naani. O ntolatan in, o banna o la Faransikaw kanu na. Nin ye Faransi kɔni, ale y'a ka sɛbɛn sɔrɔ, bɔko saba, seko saba, bi 10. Min ye but 2, o de donna Faransi la. Groupe H kɔnɔna na sa, min ye Espagne ye, ale kɔni ye se sɔrɔ Uruguay kan, o kɛra 1-0 ye. Ntolatan in kɔni banna. Alex Baena, e ko cɛ yɛrɛ ma cɛdu dasi yɛrɛ gardien na, i b'a cɛdu i ye cɛdu dasi dɛ. Gardien ka fili, o de kɛra cɛlu ye ka taa min ye Espagne ale kanu na. Cap Vert 0, Arabie Saoudite 0. O b'a to Cap Vert ale bɛ to tulon na hali bi. Min ye groupe G kɔnɔna na sa, Nouvelle-Zélande ale kɔni binna Belgique ɲɛkɔrɔ 5-1. Diables Rouges, olu min tun ye ntolatan in daminɛ gɛlɛya la, nin bɛna n'a to sa u ka taa ɲɛ. Min ye De Bruyne n'a tɔw ye sa ani Lukaku, u bɛɛ lajɛlen kɔni y'u dɛgɛ kɛ kununko ntolatan in na. Égypte 1, Iran 1. O b'a to Égypte ale fana ka sannayɛlɛn sɔrɔ sa ka taa ntolatan tɔ bɛɛ lajɛlen na, n'o ye tako filanan ye, 16e de finale ye. Iran ale kɔni ta kɛra sa dusukasi da ye, fala ye, sabula Irankaw, olu tun ye but dɔ don sanga 93nan na. U kun jigi b'a kan ko o but mana jate, nka arbitre ale tilara ka taa VAR lajɛ ko but tɛ. A kasi a ma bɔ foyi fɛ sɔrɔ. Irankaw kɔni ye kunun bɛɛ lajɛlen kɛ kasi la. Maa minnu bɛ sa, n'olu jamana minnu bɛ yen, n'olu garisɛgɛ jara nin waati na, fala ye, ka taa ntolatan tɔ na, Amerikikaw fɛ yen, Mexique b'o la, États-Unis, Canada, Brésil, Argentine, Colombie, Équateur ani Paraguay, o ye Amerikikaw fɛ yen. Europukaw fɛ yen, Faransi, Norvège, Espagne, Belgique, Allemagne, Pays-Bas, Suisse, Suède, Bosnie Herzégovine ani Croatie, olu ye ɲɛ sɔrɔ. Farafinnakaw fɛ yen, jamana 7 don, fala ye. Min ye Maroc ye, Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Égypte, Cap Vert, Sénégal ale ni Ghana. Tan kan farafinna sera ka 7 bila fɔlɔ. E ko o yɛrɛ ta, o 7 dɔrɔn don, an tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ tuguni. Kongo wa, a bɛ se ka tɛmɛ k'an dafa 8 na. Kongo bɛ se ko la o. N ko olu barrage de b'olu la na, n'a sera ka Croatie ci yan, Modric ninnu wa, ko Modric ye mori de ye, kɔlɔsi b'a bolo dɛ. Bon, an ka dugawu kɛ olu k'an dafa 8 na. Min ye Océanie kaw olu fɛ yen ale ni Asie, Japon tɛmɛna, Australie ale tɛmɛna, nka min ye Iran ye, ale bɛ ballottage la hali bi. O la sa, fɛn minnu bɛ fala ye, n'o bɛ maa kabakoya kosɛbɛ, o la belebele, o kɛra Cap Vert ka t'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan. Jamana min don, maa 615, olu ka jamanaden bɛɛ lajɛlen filɛ, gun de don, a bɛ farafinna anw fanfɛ bolo fɛ yan, fala ye. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ olu ka taa coupe du monde na, wa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye fana u ka se ka ɲɛ sɔrɔ, k'a kɛra nisɔndiyaba ye. Min ye celu kɔlɔsiba san 40, n'o o y'u ka celu kɔlɔsiba ye, ale min sera ka celu caman bali u ni Espagne ka ntolatan na ani Arabie Saoudite ka ntolatan na, k'ale kɛlen don bi ŋana ye u ka jamana kɔnɔna na koyi. Min ye Vozinha ye, Vozinha k'a tɔgɔ kɔni, a kɛlen ka ntolacila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tunu bi. N ye min f'i ɲɛna sisan, Irankaw ni ɲɛji, sanga 93nan na, Iran tun ye celu dɔ don Égypte la, fala ye. Olu yɛrɛ kun bolo ko celu in ka ɲi kosɛbɛ, nka sanga kelen o kɔfɛ, VAR y'a jateminɛ ko kamalen ko a bɛ hors-jeu la ni dɔɔnin ye. Ɔ Iran kɔni, a joueurs ka kasi ma se ka ban fo ka taa ntolatan tɔ bɛɛ lajɛlen ban. Olu yɛrɛ ma se ka u yɛrɛ kɛ maa ye tuguni. Min ye Uruguay gardien, fala ye, ale kɔni ta kɛra sugoma da ye. Binin kelen min donna u kun, a sababuya bɔra ale la. U ka entraîneur, n'o ye Marseille entraîneur kɔrɔ ye, o dusu kasi kojugu, a y'a falen koyi. Awɔ, Marcelo Bielsa, a ye gardien in falen ka na gardien wɛrɛ don, nka o m'a balo dɛ, sabula u dasira bi sa. Ntolatan in ale hukumu kɔnɔna na sa, bi balontan minnu bɛ yen, o ye Algérie ale ni Autriche ye, Jordanie ani Argentine. O ye an ye mun sɔrɔ yen, nka n hakili la Ghana fana ka ntolatan fana bɛ yen, ani Croatie, o fana ni Congo, o fana bɛ yen. O b'a tɔ dafa, o y'a match 4 ye bi. N'olu banna pewu, o la sa, an bɛ n'an ta n'an bila dɔn. Nka nin waati in na, an bɛ se ka min fɔ, groupe ninnu bɛ yen, n'olu ka ntolatan banna, an bɛ se k'an sigi ni min ye 16e de finale la, k'o tɛ wuli fiyewu, o ye Argentine ni Cap Vert ye. O kɔni ntolatan, aa, wa manu ma wani don dɛ, wa a bɛ taa Miami de juillet kalo tile 3 nata ye. Filanan min bɛ yen, o ye Australie ale ni Égypte ye. O fana kan ka taa Dallasikaw olu fɛ yen. Min ye naaninan ye, o ye Faransi ni Suède ye. O ntolatan in, maa caman sigilen don k'ale kɔnɔ ko yalama ko Faransi ye bɔko saba, seko saba min kɛ, ko groupe kɔnɔna don wa walima se yɛrɛ don. K'o na dɔgɔ duman, o ye u ni Suède ye, ni Ala sɔnna a ma. Belgique, Espagne, olu dɔ la kelen, olu ni Congo bɛ sɔn ka bɛn. Ni Congo taara ka qualifier han fala ye, olu fila dɔ la kelen, olu kɔni ni Congo bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Ɔ, nin waati in na sa, min bɛ yen n'o olu kɔni bɛ se ka fɔ ko olu ye 16e de finale minnu dɔgɔ dɔnnen don, o ye ninnu ye. N y'a f'i ɲɛna cogo min na, farafinna, an taara ni tɔn 10 de ye, nka nin waati in na, an ka tɔn minnu bɛ yen, an ka jamana minnu bɛ yen, n'o o jamana 10 na sa, n'olu sera ka ɲɛ sɔrɔ, o ye jamana 7 ye. Jamana 7 in na, fala, an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna tilegan in na, o ye k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Afrique du Sud ye, ale kɔni, ale ye ɲɛ sɔrɔ. Ghana fana ye ɲɛ sɔrɔ. Min ye Côte d'Ivoire ye, Égypte, Cap Vert, Sénégal, Maroc ani Ghana. An bɛ dugawu kɛ Congo ka far'u kan. N'o tɛ kɔni, Tunisie, ale ni dɔ in tɔgɔ ye di, Tunisie tɛ de, an yɛrɛ ɲinɛna an ka jamana tɔ kelen dɔ kɔ, an ka jamana tannan kɔ. Tunisie kɔni b'a la, o Tunisie kɔni taara so. Ɔ, Tunisie taalen don so. An bɛ dugawu de kɛ sa, Cap Vert, Ala ka a jɔyɔrɔ bonya kosɛbɛ. N'Ala sɔnna a ma, sini o b'a sɔrɔ an ye 16e de finale. Algérie de bɛ ten lingilanga la. Aha, Algérie y'an danna ye. Ɔhɔ, Ala k'a ɲɛ ka di u ma, u ka se ka qualifier. N'Algérie qualifiera, tulon bɛ ja o. Ni Maroc bɛ yɔrɔ min na kɔni, Algérie bɛ tɛmɛ o. I sigi k'a lajɛ, i b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna. Maroc ma qualifier a ee, olu ma ɲi dɛ, olu ma ɲi dɛ, olu ma nɔgɔn dɛ. Donc n'Ala sɔnna a ma, sini nɛgɛ kanɲɛ 18, o b'a sɔrɔ an kɔni ye 16e de finale bɛɛ sɔrɔ. Wa fana, min ye fɛn bɛɛ sɔrɔ la, Kolina fana, ale fana ko ka yɛlɛma min kɛ fala ye, k'a bɛ jalatigɛ bi su in na. Ɔhɔ, tirage ko in, an bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka san ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Sini kɛra laban ɲuman, Ala k'o d'an ma. Ala k'an ka jamana kisi, Ala k'an ka jamana tanga. A k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter.